Ne ba somɔgɔw ni tɔɔrɔ tɛ mɔgɔw bɛɛ baasi foyi tɛ ne seri ma juguman tɛ ala kana kɛ juguman dɔw de ko fɔ ɲɛna ko karamɔgɔ bɛ maloya i ma I dɔgɔkɛ bɛ luwanse la don min kɔnɔ awɔ n b'a dɔn n nana I ka kuma karamɔgɔ fɛ ka kuma fɛ barisa n'a bɛ ɲɔgɔn na denko de don n ye den sɔrɔ a fɛ depuis den dabɔra sin na a y'a minɛna k'a bɛ taa bɔ u ka village la depuis den taara a ma segin a dun ka di ne de ne ka den in lamɔ ka muso n'a den fara a fitinin I yɛrɛ wolomuso I b'a dɔn k'a tin ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn den bɔlen ne kɔrɔ ka taa bila n'a mɔmusow cɛ la mɔmuso ninnu bɛna se ka ko jumɛn de bɔ den in bolo u b'a fɔ ko u mɔden de don u tɛ se ka foyi gɛlɛman d'a ma a bɛ se ka min kɛ ne nana I ka taa kuma karamɔgɔ fɛ hakilimaya la a bɛ se k'a faamu cogo min na barisa mɔgɔw ko ma a bɛ maloya e ma kojugu ni kumara fɛ a bɛ diya ne ye dɛ ne ba n y'a mɛn parce que karamɔgɔ yɛrɛ filɛ nin ye a ma deli ka foyi bɔ ne ta la n yɛrɛ b'a dɔn ka den kɔni fara ka bɔ a ba la kɔni bɛɛ b'o gɛlɛya dɔn hali mɔgɔ min tɛ misiw min yɔrɔ la kɔni I b'a dɔn ko filen tɛ sigi bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ min ye wolo kɛ o I bɛ den ni ba cɛ t'i dɔn I m'a kɛ o I bɛ den ni ba cɛ t'i dɔn mɛ kuma fɛ mɛ e k'a kɛ dusubɔ ko ni fɛn min ye a tɛ kɛ ten I b'a kɛ ni nɛgɛ de parce que ni cɛ ye ko kɛ mɔgɔ la n'i nana kɛ dusubɔ ko dɔ ye a b'a fɔ e t'ale bonya muso fɛnɛ man ka pɛrɛ cɛ kun n'i pɛrɛnna cɛ kun hali n'a sɔrɔ cɛ bɛna ko to I ta la a t'a to I ta la parce que n'a y'a to e ta la sa e bɛna tila ka ko yɛrɛ k'a la tuguni min bɛna maloya hali a mansaw cɛ la tuguni e tɛna bonya e kun t'a kɛ dusubɔ ko ni kɛlɛ e kun b'a kɛ ni nɛgɛ ma fɔ fɛn dilan dusubaya t'o dilan n y'a mɛn komi n yɛrɛ bɛna ci dɔ la n bɛna baara fɛn dɔ la ni tilal'o la n bɛ taa kuma fɛ o bɛ diya ne ye dɛ ni ne sera ka den sɔrɔ n tɛgɛ la walahi ne ba n b'i fo k'i barikada mɛ kana kɛ ni kɛlɛ ye dɛ n bɛ taa kuma fɛ a bɛ diya n ye a b'a kɛ cogo bɛɛ la ka den bila ka na n'o tɛ ka den di mamuso kɔni ma lamɔ na kɔni ani mɔkɛ ninnu sisan mamuso mɔden yɛrɛ ka d'u ye ka tɛmɛ denw kan u tɛ foyi bɔ fɛ mɔden ta la vara filɛ nin ye n ko vara lamɔ n'a mamuso de bolo foyi bɔ n'a bolo n y'a mɛn n bɛ kuma fɛ a bɛ diya n yɛrɛ ye i dusu da i y'a mɛn n y'a mɛn i dusu da n y'a mɛn o de tun don n bɛ sira ɲini awɔ sira b'i bolo I ka n fo jɔn de don Dili karamɔgɔ patroni Dili sa k'an mɛmɛ kan foyi tɛ ayo to ne magoba de b'i la Dili tɔgɔ di tantɔ walahi mago gɛlɛmanba de b'i kunu bɛ ne bɛ ya kuma mun de bɛ yen nɔ o to yen bɛ sɛsi ta ka na n ka kuma o ka di kɔni patroni wa ka di mun dawule mɔgɔ jatigɛ dɛ patroni waati na ko tɛ a dun yɛrɛ tɔgɔ di patroni Dili ne ye n selen i ma bi karamɔgɔ ka ko de don a dun bɛ ɲɔgɔn na de a kɛra cogo di barisa karamɔgɔ ye ju minɛ ne la ka taa bila u ka village la a tɛ fɛ ka na ni n den kun na n t'a dɔn n ye ko na sugu bɛɛ k'a la po a bɛ se ka na n den de an k'a lamɔ cogo min na a bannen don fɛn bɛɛ ma Dili e yɛrɛ ye wolomuso ye a da i ɲɛ kɔrɔ ka den dabɔ sin na dɔrɔn k'a fara ka bila n'a bɛ bɛn i ma patroni tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ bɛn ne ma a bɛ bɛn e ma a tɛ bɛn ne ma mɛ n'o de y'i sote kun ye i fana i ma ɲuman kɛ o ye dɛ n'o de kɔni y'i ka minɛnw cɛ kun ye ka taa i ma ɲuman kɛ o kelen ye Dili e k'a lajɛ sa ju bɛ yan fɛ ju bɛ na mun kelen de sɔrɔ yen nɔ sisan sa a bɛ ekɔli kɛ cogo di Dili a fa de tɛ karamɔgɔya n'a ko k'a b'a den kɛ cogo min na a to ka kɛ ten Dili o tɛ kuma ye sa Dili Dili e yɛrɛ bɛ ne ka ko taabolo dɔn Dili ji bɛ se ka to ne kɛrɛfɛ cogo di ko ji bɛ molobaliya kɛ ne la ko ne bɛ se ka sɔn o ma cogo di ko éducation jɔn bɛ sɔrɔ mɔkɛ ni mɔmuso kɛrɛfɛ ka don den mɔden na a den ɲɛkɔrɔ sa Dili karamɔgɔ ko tɛ ko kɛ tɛ sa ayi sabali sa a kana kɛlɛ sa Dili a y'a kana kɛlɛ nin ko in na ne tɛ fɛ an ka kɛlɛ koyi barisa ne ko n bɛ kɛlɛ kɛ
amena ta polisi de la ayi ala kan kisi o ɲuman ye ne tɛ fɛ k'an ye jala bi sini mɔgɔw k'an ye kɛlɛ la n tɛ fɛ ka tɛmɛ ni karamɔgɔ cɛ polisi la taga bɔ a la o de kama n nana s'i ma i ka kuma fɛ an bɛ kuma fɛ sabula an ye kɛlɛba de wuli yan kunu sɔgɔma n tatɔ han e dun man ka tɛ ka mankan kɛ ni karamɔgɔ ye yan sa sali parce que n setɔ tɛ ani n den ma na sali i mana kɛ cogo o cogo ka na kɛlɛ kɛ karamɔgɔ fɛ tan e b'a dɔn karamɔgɔ ye mɔgɔba de mɔgɔw mana na aw ye mankan na tan tɔ dun u bɛna mun fɔ mɔgɔw taga bɛna bɔ karamɔgɔ kan kana to ka mankan k'a fɛ ko den sa mais dili a kana nin den ye ne bɛna kuma karamɔgɔ fɛ karamɔgɔ tɛ a bɛna nin den ye problème bɛ den ko kuma in awɔ ni den kɔni a bɛna nin den ye i k'ale sa ne kelen ni pe bɛ kɛ so kɔnɔ ale tɛ sigi mɔgɔ fɛn min bɛ kulonkɛ kɛ n fɛ ka na nisɔndiya o tɛ n kɛrɛfɛ a bɛna e yɛrɛ ko karamɔgɔ kelen i b'a fɔ wulukolo de b'a sen na sondɔrɔ ca a taara yan fɛ sondɔrɔ ca a taara n'a ma fɔ k'a taara furusiri taama na a b'a fɔ a taara dɔ ka woro tila ko kuma la ji tɛ n kɛrɛfɛ karamɔgɔ taalan yɛrɛ de y'o ye karamɔgɔ ta bɛ ka dama tɛmɛ kana n'o kɛ kɛlɛ ko ye sa i k'i dusu faga y'a mɛn i bolo da ye dusu kan n'ala sɔnna ne bɛ ci tigɛ karamɔgɔ ye a bɛ na bɛ ci tigɛ yan b'a d'a ma 5-5 o ye mun de b'a daminɛ an da la i dun ka kuma fɛ ale bɛ se ka an den minɛ cogo di ka taa n'o ye n'o sali yɛrɛ ye na dimi sisan de quoi wallahi mais den ɲɛkɔrɔ sa jeli ye ko kɛ tɛ yan dimina yɛrɛ de sisan ne ye ko kɛ tɛ yan dimina yɛrɛ de wallahi n'a kɛra i la a bɛ bɛn e ma a tɛ bɛn ne ma karamɔgɔ k'o dabila ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ bɛn ne ma ou bien n bɛ taa datugu e bɛna ten muso b'a sɛgɛn kɛ k'a den wolo dili kalo kɔnɔntɔn ma nɔgɔ o ma sa a ma nɔgɔ dɛ muso b'a sɛgɛn kɛ ka kalo kɔnɔntɔn kɛ e bɛ tila k'o tagatɔ ye burusi kɔnɔ burusi kɔnɔna mun yɛrɛ u bɛ t'o bila sɛnɛ la yen a bɛ tila k'o de fɔ ɲɛna k'o bɛ sɛnɛ ni danni ɲɛ o bɛ sɛnɛ ni danni ko daminɛ to yan da ale karamɔgɔ taara sɛnɛ min kɛ dɛ ale bɛ fɛ den ka t'o kɛ kana sɔrɔ den ka t'o kɛ dɛ karamɔgɔ bɛ daba ta cogo ɲɛ dɔn yɛrɛ ala jumɛn n ko karamɔgɔ bɔra burusi kɔnɔ ka na yan e b'a ye n bɔra burusi a y'a fɛ i ka burusi kɔnɔ dɛ a ne tɛ sɛnɛ la o tɛ kelen ye karamɔgɔ bɛ kudu kɔnɔna in sɛnɛ a ɲɛna fo k'a fɔ a kana nin ne tɛ a filila yɛrɛ ma de ne ta tɛ kɛ sɛnɛkɛla ye bi ne ta tɛ kɛ sɛnɛkɛla ye an ta tɛ kɛ sɛnɛkɛla ye awɔ dili an ta tɛ kɛ o ye den ye wallahi et puis u ko ma ko varan kɔrɔmuso dɔ bɛ yan fɛ k'a bɛ maloya o ma n taara kuma ɲɛfɔ o ɲɛna n kana kuma a fɛ dili n filɛ yɔrɔ min na sisan n filɛ n dan bɛɛ de la nin ye n'a tɛmɛna nin kan dɔrɔn dili n bɛ tiɲɛni kɛ a bɛ tiɲɛni kɛ de ni ye mun ko ye tantɔ e bɛ se ka anw den minɛ cogo di ka taa o di sɛnɛ na burusi kɔnɔ o bɛ se ka kɛ cogo di e yɛrɛ ka nin lajɛ ni ye ko kɛ ayi n'o tɛ ko kɛ ta ye mais a to ma sa karamɔgɔ minɛna bɛ ne de bolo ne dili kɔni ni varan kɔrɔmuso dɛsɛra sɛbɛla n tɛ dɛsɛ ayi e kɔni tɛ se ka dɛsɛ sa dili parce que o ko k'a bɛ na yan wulada in na i fɛnɛ ka kuma a fɛ ayi wulada in na kɔni ne yɛrɛ bɛ kuma a fɛ fulo ni varan bɛ yɔrɔ fulo ni varan olu fɛnɛ a bɛ siran olu ɲɛ dɔɔni dɛ n bɛna kuma olu fɛnɛ fɛ u bɛ so kɔnɔ a ma fɔ ko cɛ ganaya de tɛ digi a la dili a bɛ dɔ ko dɛ ayi sali e fɛnɛ e jo t'o la dɛ kunu karamɔgɔ kini de sɛgɛn walayi kinsan tɛ fɛn k'a la ayi kini sɛgɛn karamɔgɔ dabɛ tɛ kini san ye dɛ mɔgɔ b'a fɔ kɛnɛ ma ko mun karamɔgɔ cɛgɛnna o de bɛ fɔ o dili ni kinsan digira a la ne ye min fɔ a b'a ko ye ayi o dabila sa ne yɛrɛ y'a ni kini palani a bolo a bɛ ka taa kini san fɛ a hinɛba de ye ne minɛ sali e fɛnɛ e man kan tɛ ka i fɛnɛ k'i miiri hinɛ bɛ deli la sa don tɛmɛna den nɔfɛ e de ka tila ka nin kɛ karamɔgɔ la o man ɲi sa mɛ i kɛ pewu ne bɛ kuma karamɔgɔ fɛ i m'a fɔ i bɛ kuma fɛ wulada in na a ka sɔn dɛ karamɔgɔ bɛ se ka ban ne bolo wa n bɛna kuma fulo ni varan taa kuma fulo ni varan fɛ u bɛ so kɔnɔ n bɛna wa yɔrɔ la awɔ taa o tɛ kɛ ne yɛrɛ e bara tɛ yan Non, c'est qui? J'en ai donné. Sali de don Sali! Oh, la patronne! C'est la patronne! aw mɛnna so kɔnɔ n bɛ ka da kɔngɔ kana jigana an bɛ bɔ mais sangi tile an bɛ mɛn de ka sɔrɔ an ma bɔ sinon an bɛ bɔ sangi cɛ ka ɲi dɛ ayi b'a dɔn a yɛrɛ de cɛ ka ɲi muso ɲuman ni fɛn ɲuman de ka kan mun na bɛ ne kɛrɛfɛ de y'a fɔ ayi dɛ e kɛrɛfɛla tɛ ni mɔgɔ ni tuma ne ni karamɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn ye karamɔgɔ n ka denko po denko jamana ko tɛ denko jiginna ne miirila denko jamana ko tɛ denko jiginna ne miirila ko ni denko jiginna ne kɔnɔ ka ne to moto boli la cɛbalu yo moto bala bɛɛ bɛ dilan na wi maɲumanko denko jiginna an miirila denko jamana ko tɛ kabini denko jiginna ne kɔnɔ ka ne to liburu kalan na cɛbalu yo liburu kalan bɛɛ bɔra ne kɔnɔ maɲumanko denko jiginna an miirila denko jamana ko tɛ denko
jigina amirila dengo jamana mana kota dengo jigina amirila wawa jamana mana kota dengo jigina amirila dengo jamana mana kota dengo jigina amirila dengo jamana mana kamini dengo jigina kalle kono kane to bolonta iwara bito do be borane dengo jigina amirila dengo jamana mana kota dengo wawa dengo jamana mana kota dengo jigina amirila dengo bi iwara dengo bi ne kerke bum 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 denga be ne take bum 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 Nico, a ti changer munari quoi. Mais c'est belle avec madame Nakana Nyegoro. Flo, quand tu as chier ton traité. Ah, ok. Yafa. Et sur les coula ça. Donc, on va t'en Ah, ante temps. Ah, écoute, titre de bon. Libega nanga sebena kuma fo abi mana kola ne la. Mais na faut dicter question de. Voilà, ko dengo kadanye quoi. Eh, titre bodro an fene a dicter ke droka. Ya to ko an question de. Avec la sire kona. Ko ene madame ni. E ko me faire un monege dengo. E ko me faire un monege. Mina ko mina na suire fo enga ko kuma karamo fait parce que afra ko karamo ko be sire awde nye. Non, ça c'est là c'est vrai. Non, ça c'est vrai. Ça c'est vrai, ouais. Karamo ante se ka desala. Ouais. Voilà, c'est là les questions. Il a fait quoi? Depuis juillet d'abord à Chine, karamo ko juillet nene la kata wa village la. Ni muso de sa dengo nege benasa. Non, Flo, il a raison. Parce que depuis Tchabakolo Langoulin, il y a les. Ah ouais, le Mohamed. Voilà. Depuis aller venir 2 minutes, quoi, t'en as y fait. Eh, pardon, à mon dernier cas, la drone est bado. Mais ne tchadé quoi. Ne sera pas même sous à tu sais quoi. Voilà, j'ai ça. Non. Ça dit, aïe, des blagata. Aïe, des blagata village là. Ne qu'elle se gagne si sort en autorité. Non, Bigi, on va noter ça. Parce que l'enfant doit grandir avec sa maman et son papa. Sa maman et son papa. Ouais. Du fait que le papa a grandi avec son grand-père et sa grand-mère. Ouais. Donc l'enfant aussi doit grandir avec sa maman et son papa. On a enregistré. Parce qu'il va pour que l'enfant ait de l'amour, pour qu'il c'est-à-dire l'enfant doit sentir l'amour de ses deux parents, de sa maman et de son papa. On va traiter ça. Rendez-vous. Mais déjà qu'il a enregistré, c'est bon. Dili ko ka bora. Comment avec Karamogo fait ça? Non, c'est bon. C'est pas pour rien comment fait, c'est bon. C'est bon. Ola ne beta soge. Non, il y a pas de problème. OK. Ah, Dengo. Tu sais, moi bi fou d'amener donc à la problème lama Dengo jamana kota Dengo jigina amirila Dengo jamana kota Dengo jigina amirila Dengo jamana kota Dengo jigina amirila Jamais Flo on go we angado ah ta la mission avec la na kuma kara effectivement ana maga moto na biam amate Dengo jamana kota Dengo jigina amirila Dengo jamana. Ni ina bela kui. Ne ku ditege ta tinga tilimani na. Ha? Ko bi nyanga tilimani fale. Ibi yela ngata. Badra. Ha?
Kakashi. Muso jema te kashi ne nyina koyi. O manine. Nga moto same. Oh, akira to ne ba. Muso jema. Badara. Ha? Dore ni dimne ni la. Oh. Dore dimne na. O mande. Ka muso dimina na. O man. Muso bi senge mi nga dingola. Patrete do fana bo minena. Ni mande. Ni mai muso kalo konondo o te kle konondo ede kalo konondo o te kle mwan konondo ede kalo konondo kacha na fura go o desile an nafa fura wala ma do fana ko o ntarakirati o mai o jinde de Karamogo Badara karamogo ni be karamogo mi ndo o isiko karamogo endo o yɛrɛ de do Badara karamogo jamanje fo bu mashika chata no bone do o te foi Allah o te foi parce que ani bodon gudu ni bodon no kon do dro ni bita no fe Badara ni bita no fe ni karamogo na kon mo sala di mo dro ni pa ayi Badara mo fiye de Badara ma foi ka kunci de yen kashi kune ɲininkali kɛ ɲ'o f'i ye kana s'a ma de n y'a faamu sisan komi karamɔgɔ ye diyaɲɛbaa ye o fana ye den minɛ ne fana bɛ kɛ kasi o n'o fɛ ayi a ka komi ne yɛrɛ bɛ min dɔn sisan n kan ka taa réunion na n kan ka bɔ yan n bɛ taa iri sisan ni pucini kan ka ɲɔgɔn ye awɔ ni pucini ye ɲɔgɔn ye o bɔlen kɔ fana an ka mɔgɔw an ka duba n bɛ taa réunion na famille réunion ba la n bɛ t'o la ni n bɔra dɔrɔn n ka cɛ n bɛ taa karamɔgɔ yɛrɛ nɔfɛ Badara awɔ n bɛ taa nɔfɛ a ka ɲi sa i da de kana kasi walayi muso ka di ne ye cogo muso diɲɛ ni ne yɛrɛ muso yɛrɛ kasi la walayi ne bɛ sa de walayi kana kasi sa walayi i b'a dɔn han kana kasi sa ne bɛ i kɛ pa ye den ko tɛ a taara min dɛ Badara karamɔgɔ ye ne den fitinin fara ka bɔ ne na k'o bila ka taa village la ko ne n'o tɛ ɲɔgɔn ye bilen kana kasi sa i b'a dɔn han muso ni cɛ den a fila bɛɛ tali nka den yɛrɛ cɛ dɔ ka muso de don cɛ de don ne ba kana kasi o la sa ni musomanin de bɛ kasi o de nɔfɛ sa cɛmanin b'o ye fa de ta ye den bɛɛ tɛ i ma ye a filɛ den a b'a bɛɛ nafa nka mɛ cɛ i b'a dɔn karamɔgɔ ye maa min ni karamɔgɔ taara du ka village la i b'a a b'a jogo de don a la i kɛ pa sa n bɛ taa kuma a fɛ i y'a mɛn Badara o tɛ koyi ko den fitinin de a da bɔra sin na dɔrɔn a y'a bila ka taa Badara n'a kɔrɔbayara a bɛ ne dɔn cogo di ko ne y'a ba ye a b'i dɔn i t'i b'a la sa a b'i dɔn i t'i b'a la sa i bɛ to k'i si biri k'o nɔnɔ sama a ma Badara o bɛ kɛ cogo di sa Badara n'i bɛ to k'a fɔ k'u ka ba nɔnɔ biri ka d'a ma o de ni ye si bɛɛ kelen ye Badara k'an bɛn a ka ɲi e ta ne yɛrɛ bɛ taa an ka famille réunion na n bɛ taa pucini fɛ ne n bɔra yen sɔrɔ nin sira wari ne n bɔra n bɛ sɔrɔ ka taa an ka famille réunion na Ala i daden wala n bɛ tila ka taa karamɔgɔ fɛ n bɛ taa den minɛ karamɔgɔ la ne ye muso jɛman ne yɛrɛ bɛ sa mutu i b'a ka taa kɔfɛ n ɲɛfɛ de jɔ dabila sa karamɔgɔ ayiwa an y'i wele baasi tɛ Voilà. la patronne a sera an ma Awɔ. bon a ye fɛn dɔw fɔ an ye bon an tɛ fɛ ka a dɔrɔn n'a bɔrɔ caya bilen an tɛ fɛ ka tiɲɛko n'a nkalonko dɔn donc i bɛ muso den d'a ma a fɔra a banna Non, mon ami c'est-à-dire den ka lamɔ a fa n'a ba bolo kɔ ayi o ko tɛ o a ka muso den d'a ma dɔrɔn a fɔra a banna mais o y'an ka baara de voilà mais den ka bɔ yan fɛ c'est-à-dire i b'a kɛ cogoya dɔ den ka segin ka na quoi den ka segin ka na den ka segin ka na parce que den e kelen ta tɛ o karamɔgɔ a tɛ se ka den kɛ k'i kelen ta cogo mon ami est-ce que non a ta tɛ non mais i b'a dɔn cɛ ka nin ko ye ne dabali ban dɛ non ne mun i b'a dɔn a fɔra ko chef de famille ale y'a dama tɛmɛ quoi parce que chef de famille c'est un responsable ale fana ye responsabilité ta ka den bila ka taa village la c'est pas bon mais o ma bɛn muso ma ya fɛn dɔw bɛ yen kana kɛ quoi e b'o kɛ mun na i bɛ se ko dɔ la i b'i tɔ to laissez mon ami voilà e cɛ y'a fɔ sisan i bɛ muso den d'a ma dɔrɔn i bɛ muso den d'a ma voilà a ye ne wele kun fanba fɔ ne ye o de ko don i bɛ muso i b'a den bila ka na i bɛ na n'a ye tuguni voilà o de bɛ ka f'i ye o de bɛ ka f'i ye voilà
sisan ni ne y'a ka kuma laɲini faamu ko ne ka muso dɔ de den d'a ma wa muso dɔ den ko tɛ dɛ la patronne den a ye kuma fɔ an ye donc an tɛ fɛ ka nkalonko n'a tiɲɛko dɔn donc i bɛ den in de bila ka na nɔ la tuguni parce que ala sago i bonya b'a la papier b'an bolo an y'a bɛɛ sɛbɛn mais diɲɛlatigɛ ko bɛɛ tɛ papier ye o c'est à dire fɛn dɔ bɛ yen ɲɔgɔn faamu bɛ ko dɔ ɲɛnabɔ quoi sinon papier b'an bolo Varane Flo ne ko e ma den sɔrɔ Alima fɛ wa e ma den sɔrɔ Alima fɛ wa n b'i ɲininka kɛ Mohamed ma e den minɛ e la ɲɛŋmɛ k'a bila ka taa ko kan a bɛ san 4 bɔ ne ko mun na maliyɛn tɛ jɔrɔ a kungo la fo wali kungo de e ma se k'o den ɲini k'o dɔn e bɛ na ne den de ɲini ko k'o d'a tigi ma e bɛ na i da don ne ka denko de la ɲɔni k'i da don wali kungo la mun na i tɛ jɔrɔ n'i yɛrɛ ta ye cɛ ni ko nin bɛ ne dabali ba sa c'est-à-dire Sali ka haramu nin bɛ ne tɔɔrɔ de i b'a fɔ a ye quoi a kana n'an wele ni problème sugu la quoi parce que ne bolo mugu don ne ma dɔn kolo ka di ye quoi mais e tɛ sigi i den ɲini mun na Sali n ko e den musomanni bɛ cɛ wɛrɛ de bolo a bɛ k'a lamɔ karamɔgɔ a ka ɲi ale de bɛ tile d'a ma n'a ka ɲi ne b'a fɔ bien a ka ɲi kuma ka ɲi sa voilà an bɛ taa quoi i kana an wele nin fɛn sugu kana n'an wele ni ɲɔgɔn na sugu la quoi parce que ale filɛ nin a b'a to nin na ne bɛ don a la a bɛ n'ala cɛ Varanga dɔ jɔn na ne la wa n'i donna i bɛ bɔ koyi a ka haramu n'i donna i bɛ bɔ o ye manamana ko de ye da kɔnɔ marabali ba tara maa bilalen i bɔnda la i kɛ a ma ɲa bi a ma ɲa wa den tɛ na n'a ye bi n tɛ na n'a ye sini o y'i ka manamana ko de i bɛna n den ye e k'e lɛbɛn e bɛ se ka muso den minɛ cogo di ka t'o di village la sɛnɛ la o tuma a wolola burusi kɔnɔ de yan dile e fana n'a wolola duguba kɔnɔ yan ni e bɛ taa ni den ye burusi kɔnɔ mun na waliden e yɛrɛ yeko t'an dala yan ko karamɔgɔ mais i yeko ta i bɛ ka don mɔgɔw gasi la han ke e ye karamɔgɔ ye i bɛ ka muso tɔɲɔ han nana den ye dɛ a y'a ka kalo 9 kɛ k'a den wolo i y'a mɛn yan na ni muso den mun mana ko dala yan nɔ de dɛ han e b'i jama dɛ e bolo k'e kelen de jamanen don wa i kelen jamanen tɛ koyi an bɛɛ bɛ se jamaniya in na na ni muso den ye dɛ i b'i sigi Varane dɛ Alima minɛ na dɛ Mohamed Alima den minɛ dɛ a donna ta a bɔra tan dɛ e n'a figi cɛkɔrɔba in de tun t'o kuma laban dala yan nɔ na ni waliden tɛ mankan fɛ dɛ na ni waliden n'i tɛ mun fɛ n'i tɛ fɛ mun ka bɔ a la na ni waliden i tulo bɛ na jili e taama ne tɔɔrɔ a ka haramu e taama ne tɔɔrɔ e ka nin kuma in ma ne tɔɔrɔ koyi bari depuis ala k'e da e ma wolo k'e ti den dɔn e ti den cogo dɔn i y'a faamu n'i ye den fini san na n'i kɔrɔmuso ma jigi i y'a faamu a b'a la i balima dɔ jiginna e tɛ foyi dɔn denko la koyi ne ni maaw de bɛ kuma denko la maa minnu bɛ den dɔn den bɛ maa minnu bolo i y'a faamu a b'a la maa minnu b'a dɔn mara kan ka kɛ cogoya min na n'i ye den sɔrɔ i kan ka mara cogoya min na i y'a faamu a b'a la ne n'olu maa nasuguyaw de kan ka kuma i y'a faamu wa ne ni e tɛ waaleykum salaam Varane kɔrɔmuso an ce ama e tɛ avantage dɔn e tɛ inconvénient dɔn i y'a faamu mabɔw bɛ nin de fɔ ko à chaque avantage il y a un inconvénient ne y'o de fɔ a ba ye i y'a faamu a b'a la pour ne pas inconvénienter mon enfant n y'a bila ka taa village la walasa o bɛ se ka mara don a senkɔrɔ cogoya min na i y'a faamu wa wa n bɛ n dalakan kan koyi n'i ye den sɔrɔ waati min na i bɛ o d'a fa ma walima n'i yɛrɛ b'o mara i y'a mɛn wa bon ne ta n tɛ na n'a ye n tɛ n'ale don karamɔgɔ yɛrɛ tɛ ka ne lamɛn a fa ka sogo bila ten yanni ko ka bɔ a la ni batarama in de bɛ ɲɔgɔn na koyi a bɛ k'an dusu de labɔ a bɛ k'an dusu labɔ de e fana ta bɛ diɲɛ bɛɛ cɛ ka na ko kana kuma ne fɛ denko la kɛ o tɛ wa o tɛ wa mana ne ye diɲɛ bɛɛ ye ayi e ko tɛ o ale ma ne nakun dɔn barika bannen dɔ de bɔla yan koyi barika bannen dɔ de bɔla yan karamɔgɔ ne de don sa a ka haramu barika bannen dɔ de bɔla yan karamɔgɔ k'i ka mɔgɔ ɲɛnama ye karamɔgɔ tɛ mɔgɔ ka mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ n b'o f'i ɲɛna i t'a dɔn de karamɔgɔ ne nanen don denko yɛrɛ de la baasi tɛ n b'i lamɛn kɛ ko Sali y'a ka jɔn de a sera ma ye ko e y'a den bila ka taa village la e yɛrɛ ka nin lajɛ ko a den mais ne ko e yɛrɛ k'a ta k'a den ɲɛkɔrɔ dɔrɔn c'est à dire cɛ ani muso tɛ den jɔn ta ye sa den jɔn ta ye den ye cɛ ta ye mais muso kan k'a lamɔ k'a jogo don a la ala e bɛ nin jogo dɔn wata ganasi yɛrɛ tɛrɛti la i b'i den to bolo mun na i b'a ta bolo mun na den wolobali u bɛ ka zi ni papiye de fɔ a ma yan mais karamɔgɔ e yɛrɛ y'o dɔn ka ban e tilala ka taa don muso sugu kan e m'a faamu sa e m'a faamu karamɔgɔ to karamɔgɔ ma ɲi sa o ko tɛ ko surprise bɛ jinɛ minɛ e m'a faamu de
aka haramu ne wata de den wolo bale ko ji de bu yere ko de ma ji dro den ko sigil dam na iba sigil ma tiki da dro ni ma ta te wuli ya famwa yara de me taga madam na akalo jeli asanjeli sankelin don dewa dobe taga ma kamnu kalo wulu fla depu ko ni ma ji ni san fla de taga madam ne batra den san fla de taga madam ne aka haramo e nga dra be nyigi nyakanela depu wuga den to ke genero de métier ya famwa ale shinti dama nono de be dama ato tandoro joto la me ka to tan parce deli yere de do ake ala kamani kira kama ka ne lame ibi bolo de dusuka yere de den flane de be lamo bamso de bulu eta le fla bla brusi kona be mamso ni mo kare bulu sisa mamso ni mo ko te fo e bo de mo ayire bamana la raban fi al siningui ali sinanga la do mache aka haramu na eteke kufie ku yo baku kari fo te bola yo la ma chon fi ngui amarla ne marla chuga mina rabe maratini e ka ko to tandoro e marale no era dili ne ma marawa ne marale no vara dili ne ma marawa tuta sa kama wuli kama kuna jara ko amna kono billahi kuna jara e marale no vara krom se ko kumi fe bi mantu de mo kuna jara ne mala ma bian dili billahi sino mama nga ne fe ko kaka ni la de flani de mana lamo bamso bulu chi ndore do parce que de no be unigila jalendu na malama bamso bulu sani bamso tna nyoko fam do ka kama lama bamso masa u bolodi fata chi abodo o ya damati bata chi fene akamo do ya damati ni chi ngon me na malama bamso bulu sama lama ere bulu esige chi bisega na do ala abedo bisega abisega ne ka kuma kan la me anu ya sarate son la jida halala me tin ko ni ka tanka ko ni wulula ka se san flama babulo ko na be ka bashimi abe ka fa dalen sno ko la ko ne anye la kuli abe se ka nyino luko wa dem fitini aba fam ko tin me na era de tin me na ne ala sana sakaram ko ne be ka kuma ka kuma fa iti bakaram Kramo ama juya ne na gunti ngodi ele badara fana wale ama ne ko bunte sigeri fala ka nyaga dama leta bunte sigeri sajire fengu kan faka fude otewa abana ha ate ne be sirani ni folo Kramo David labo wa date labo de Kramo ja fe ko den te labo ne muso mena ni be muso ni ndo ni kumba tenga tilimani dila ni tilimani fale sita no re kirani aya fo ni na kwa aya kashila o de kama ni sorola ga yini nga ku ale dibi bulu ne badra ni ba bi bulu Kramo badra esi ne be se ga de marawa Kramo mi kuma kilifi ni bulu de le ko me Kramo bere mbla kuma bain abo ni nga moto de berete o moto de du moto mundun kera mbi bakoro o ba de lamo weche yame dono goro ni ka de lamo ayi mo se ba de bi fe yege ka ko awo ha o ibi de ibi na nai me na nai ni mana ni de Kramo ni badara ai me na nai aka haramu shini be me na nai shini awo ibi na nai awo ne ba na ide dima iba mine wa iba mine o ibi na Kramo ka suwa mina ibi na Kramo ka su o ite de zuya ita suya ai o mbi magrivina chini mbi ta de mnapo ni de mnapo mina dima ibi na Kramo ko fere mina ibi na Kramo ko fere mina ya me o ibi ta chini mina de mina kana dima ya me kana kashi kana kashi mu je ma kan ne wallahi kana kashi la ilaha illallah muso bi sa de no fa koy imai wallahi ni muso re de kashi la wallahi tukune muso kala kono no na fro ko de suro o ci ba ko to bi ko mino na te ko bo mara he bi sika de mara mo tere bi muso ma ni mana ni de ni toy wallahi de mi kunje ni daga moto re nyanga moto karu da mi kunje abana de
ama ba konam da kuma kalama ama ba den jigi kuma kalama aka haramu muso ka pezeli ko ama ba shi kalama na bana ibe malen srandran la wali kungo awa abe srode la sampera ni nanande fonsu slantena nae ha tena nae ha